Joliba TV News filɛbaw ni radio Joliba lamɛnbaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn an b'a fɔ ɲɛna aw ni ɲankuma aw bisimila kunnafoni sɛbɛn olu lakali kɛnɛ kan kunnafoni sɛbɛn minnu bɛ lakali aw ye don o don ni waati mana se o la min bɛ tali kɛ minnu b'an filɛ jabarani kan ani minnu bɛ k'a lamɛn radio Joliba sanfɛ diɲɛ fantan ani naani an b'aw fo dantɛ foli min na kunnafoni sɛbɛn bɔra bi an bɛna lajɛ k'an da don o la k'o lakali aw ye walasa aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na o la kunnafoni sɛbɛn fɔlɔ n'an bɛ tali kɛ o la o ye les échos ye les échos welewele maaw u ye sɛbɛnni kɛ bi u ka daɲɛ fɔlɔ yɛrɛ la u kɛlen don ka ɲininkali kɛ ka jira k'a fɔ ko min ye Choguel Kokala Mayiga ale de ye premier ministre ye bi ko yalima a bɛna taa mun de fɔ a bɛna taa mun fɔ conseil national de transition n'o ye CNT jɛkulu min bɛ yen ni olu de bɛ ka députéya jɔyɔrɔ fa cɛmancɛ fanga kɔnɔna la bi min ye les échos maaw ye o kɛlen don ka u yɛrɛ ɲininka a ko hukumu kɔnɔna la n'an donna kunnafoni kɔnɔ ka se ka walawala les échos maaw u y'a jira k'a fɔ ko waati tɛmɛnen ninnu na hali a ma mɛn kosɛbɛ Choguel Kokala Mayiga ani min y'a dɔgɔkɛ ye ni o fana u ka wulikajɔ ka bon politiki bunakun kan kosɛbɛ Ibrahima Ikasa Mayiga ni maa fila kun ye maaw ye minnu ni u kuma jɛn'a ye fiyewu conseil national de transition u kun ye a kɛ bolokɔfɛfɛn sabu u y'a jira k'a fɔ ko fɛn don fɛn min yɛrɛ ni a ma sigi sariya kɔnɔna la bi ko a bɛ n'a fɔ ko kumakanw yɛlɛmana sabu n'i ye jateminɛ kɛ Choguel Kokala Mayiga ale ni Ibrahima Ikasa Mayiga ale fana ye ministre bi ko yalima nin cɛ fila in u na se ka jinɛya de kɛ walima ka fɛn wɛrɛ kɛ fɛn min bɛ se ka bali malidenw na ka tila ka t'u jɔ CNT ɲɛma ka jamana kɔngo kuma fɔ wa nka ɲininkali min kɛlen ye nin ye ni les échos maaw y'a kɛ a kuma n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na sabu don tɛmɛnenw na Choguel Kokala Mayiga ale de ye premier ministre ye ka taa se Ibrahima Ikasa Mayiga ale fana ye ministre ye bi min bɛ jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la refondation de l'État ko kow b'u bolo bi nka min ye CNT ko ye yalima u na sɔn ka t'u jɔ u ɲɛma u bɛna taa mun fɔ ye nin ye ɲininkali ye n'i dun ye jateminɛ kɛ les échos maaw ka kuma la bi a jirala k'a fɔ Choguel Kokala Mayiga a n'a dɔgɔkɛ Ibrahima Ikasa Mayiga ni maa fila in ko u bɛ fɛ ka yɔrɔ M5 RFP ma mafɔlenbaw kun don waati tɛmɛnenw la olu kun ye CNT maaw k'u buruja k'a fɔ ko CNT yɛrɛ ni ko sigikun t'a la a kan ka ci ka bɔ yen pepewu wa ko ni u nakan ye jamanajɔ ye sariya yɛrɛ t'u bolo jango ka jamana joliko kuma fɔ bi ni o Choguel kelen danaya dara ale kan k'a kɛ premier ministre ye wa min ye Ibrahima Ikasa Mayiga M5 RFP u kun b'o wulikajɔw la waati min na u y'o kuma kelen fɔ ko nka bi a bɛ n'a fɔ danaya kɔni kurakurayara u ni sɔrɔdasiw ka jɛkulu kɔrɔ n'o ye CNSP kɔrɔlen ye Choguel ani a terikɛ in n'o ye Ibrahima Ikasa Mayiga sabu u ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ M5 RFP kɔnɔna la an bɛ don min na ko bi a jirala k'a fɔ premier ministre min bɛ yen bi n'ale bɛ ka baara kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Choguel Kokala Mayiga a jirala k'a fɔ yɔrɔ a ko k'a bɛna taa a tɛna dɔgɔkun fila yɛrɛ bɔ bilen a bɛna taa ka kuntilennaw a kan ka baara minnu kɛ transition kɔnɔna la a bɛna taa olu ɲɛfɔ CNT maaw olu ɲɛma ni bamananw ko ten ko ni i ye fɛn min lagosi n'i tilala ka t'i jɔ o ɲɛma a na kɛ i ye fɛn wɛrɛ sɔrɔ a la min bɛ se ka kɛ bonya ye malidenw ma nka nin bɛɛ la fasiridi sɛbɛn ye n'o ye les échos maaw ye u y'a jira k'a fɔ nin bɛɛ la jamana ko de bɛ se ka bila a bɛɛ sanfɛ ni n'a ma ɲɛ ko Choguel Kokala Mayiga ani Ibrahima Ikasa Mayiga u ma sɔn fiyewu CNT ko in ma bi ɲininkali min kɛlen don ni ma bɛ se ka o kɛ i yɛrɛ la o ye k'a fɔ bi ko Choguel Kokala Mayiga ani Ibrahima Ikasa Mayiga u ka se ka jamana yɛrɛ bila nin bɛɛ lajɛlen sanfɛ yalima u ye segin ko min kɛ nin ye walasa ka se ka taa hali u jɔ CNT ɲɛma limana o don nataw olu de bɛ se ka o ko yɛrɛ sɛmɛntiya an ye nka ka jira k'a fɔ politiki bunakun kan fɛn fɛn mana kɛ limana o man ka bali maa na sabu nin cɛ fila in bɛɛ ye politiki maa jolenw ye an ka jamana kɔnɔ nka jɔyɔrɔw b'u bolo bi CNT ko kibaruya min ne o fɔtɔ filɛ nin ye les échos maaw fɛ o ye k'a fɔ bi ko n'a ma ɲɛ k'u bɛ t'u jɔ u ɲɛma u ka jamana joliko kuma fɔ wa min bɛ se ka kɛ malidenw bɛɛ lajɛlen ma hɛrɛ ye u ka se ka o kuma fɔ Sanogo ani Mohamed Meba Tembeli olu de ye nin fasiri kɛ bi an ye nin bɔ les échos welewele kɔnɔ aw bonya bɛ kunnafoni la n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa fasiridi sɛbɛn min kɔnɔna la o ye l'essor ye faso ka fasiridi sɛbɛn don
akumana ako ambi wati mine ko sisan benga sɛbɛn min bɛ ni ale bolonɔ bilala walasa bɛn ani kelenya o bɛ se ka sabati maliden bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na ko ni waati in na ko kuraw ani fanga kuraw o bɛ ka don bɛnka sɛbɛn in na walasa a bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na o la baara minnu bɛ ni o ye CSA jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don a ko kunna kabi bɛnka sɛbɛn in bolonɔ bilala a jala k'a fɔ a ka ɲɔgɔn ye 43 o sera ka kɛ n'o ye session ye o ɲɛmaaya yɛrɛ tun bɛ Dr Sogɛl Kokala Mayiga bolo a sen fɛ a ye dantigɛli kɛ dantigɛli ninnu na limanaw dɔwɛrɛ tɛ o a jirala k'a fɔ bi min ye bɛnkan sɛbɛn ye n'o ye accord pour la paix et la réconciliation a kun de ye bɛn kelenya malidenw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n'i ye jateminɛ kɛ yɔrɔ ni waati kofɔlen ninnu na baara caman bɛ yen minnu kalifalen don kɛrɛnkɛrɛnnenya fanga in na o tɛ dɔwɛrɛ kalataw labɛnni ko ka taa se jamanadenw yɛrɛ bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cogo min na politiki nasira la ani fɛn caman fɛ Dr Sogɛl Kokala Mayiga ale kɔni hakililajigin kɛ ni session min n'a kɛra bɛnkan sɛbɛn ka sigili 43 sen fɛ min ni a kɛnɛ kan baro ɲɛma maa minnu tun bɛ kɛnɛ kan o ye ambassadeur min bɛ Algérie tɔgɔ la n'ale de bɛ CSA yɛrɛ ɲɛma n'o ye Bouhalem Chebi ye fo ka taa se gouvernement maa caman ma ani maa da bɛ bɛnkan ko kuma in na o bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan ye ko nin y'a san 6 ye bɛnkan sɛbɛn bolonɔ bilala Mali kɔnɔ yan yɔrɔ malidenw yɛrɛ dama de don minnu murutira ka marifa ta jamana kama ani jamana faamaw cɛ fo ka taa se jamanaden caman ma ni ye jateminɛ kɛ minnu bɛ yen ni olu ye diɲɛma ye communauté internationale olu fana sigire ka Mali lajɛ nin ko siratigɛ la a bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan ye baara kun ye mun ye ko Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya o bɛ se ka d'a ma ka tɛmɛ ni nin bɛnkan ye cogo min na jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ jamana bɛ se ka don bɛrɛ la jamanadenw bɛ se ka u ka lakana ko ka o kɛ fɛn ye min bɛ se ka kɛ nisɔndiya ye ka ɲɛsin u ma cogo min na bɛnkan sɛbɛn fo ka taa se diinɛ ko yɛrɛ ma diinɛ bɛɛ bɛ se ka sinsin an ka jamana kɔnɔ diinɛ foyi kana fusaya diinɛ ye maa si kana fusaya maa si ye ani bɛn bɛ se ka na cogo min na bɛnkan sɛbɛn a jirala k'a fɔ nin ye a kun belebeleba dɔw ye sigi min kɛra kunungo ni a jirala k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn kabini a bolonɔ bilala fo kana se sisan ma san 6 an b'o de la bi ko fɛn caman bɛ yen olu ma se ka kɛ ko dɔw balila olu ma se ka kɛ Sogɛl Kokala Mayiga a ye hakililajigin kɛ o ko siratigɛw la a ko n'i y'a ye bi fanga dira olu ma olu kɔni nakan tɛ dɔwɛrɛ ye bɛnkan sɛbɛn in maa minnu bɛ yen ni olu da b'a la dameleke wo minnu sɔnna minnu ma sɔn jamanadenw wo bɛɛ k'a lajɛ ka i bolo don bɛnkan sɛbɛn in na sigi ka k'a kunna k'a lajɛ k'a kalan ko kura ye hakilimaya yɛrɛ la fɛn fɛn bɛ se ka yɛlɛma a la min man ɲi jamana ma ani fɛn fɛn ka ɲi min ka ɲi jamana ma o ka se ka ta ba la baara ka se ka kɛ ni o ye a ye misali ta fana kɛrɛnkɛrɛnnenya la baara boloda min b'a kɔnɔna la n'o ye DDR kow ye fo ka taa se kɛlɛkɛcɛ kɔrɔw ma olu ka se ka marifa bila u ka don bɛrɛ la u ka don armée ka kulu kɔnɔna la nin bɛɛ lajɛlen ye hakililajigiw ye Sogɛl Kokala Mayiga ko gɛlɛya kun donna a baaraw la nka min ye bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ ɲɛmaw ye Bouhalem Chebi ale y'a jira k'a fɔ ko u ka laseli laban minnu kɛra u ye sigi laban minnu kɛ Kidali ani Kayi kɔsa in na kuma dɔw kun fɔra o kɛnɛ kan bɛnkan dɔw kun kɛra o kɛnɛ kan nka bɛnkan ninnu ma se ka lawaleya a kɛra fo kana se sisan ma yɔrɔ fangadaraki kun kɛra jamana kun tɛ a yɛrɛ bolo fo kana se nin waati ninnu ma min bɛ tali kɛ Algérikaw ka lasigiden min ye Mali la yan a y'a jira k'a fɔ ko nin bɛna fɔ danaya filɛ nin ye ka kurakuraya tuguni sabu bɛɛ dara bɛɛ la sabu a kɛnɛ kan yen nɔ maa minnu y'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn na n'o ye damelekew ye olu y'a hakililajigin k'a ɲini jamana faamaw fɛ u k'a lajɛ bɛnkan sɛbɛn ye n'o ye accord pour la paix ye a ka se ka lawaleya joona joona walasa mago bɛ min na n'o ye bɛn ni kelenya ani basigi ye Mali kɔnɔna la o bɛ se ka kɛ sɔrɔfɛn ye cogo min na an bɛ to fasirili sɛbɛn in kɔnɔna la limanaw ka jira k'a fɔ ko nin ye dantɛmɛ wale dɔ ye banmanca wale dɔ don min kɛra Douentza mara la a jirala k'a fɔ ko maa 6 olu kɔni ni tora a la maa 13 ɲɔgɔnna olu jogina ko a kɛra mobili dɔ ni o ye minibus dɔ ye min bɛ maaw ta ka taa ni u ye u ka magoɲɛ yɔrɔw la n'i ye jateminɛ kɛ marifatigiw don minnu ma se ka lakodɔn waleya yɛrɛ kɛra kari tɛmɛnen in na a jirala k'a fɔ mobili
a kun bɛ ka bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la douansan o sugu de la ni ye jateminɛ kɛ ko waleya min n'a kɛra nin ye a jala k'a fɔ maa 13 o joginna an y'a fɔ ten min ye maa wɛrɛ o fatura ni ye jateminɛ kɛ ko muso 3 ɲɔgɔnna o bɛ a ko hukumu kɔnɔna la ko min bɛ tali kɛ a kelen kɔfɛ min ye douansan marabaaw ye olu kɔni ye wulikajɔ kɛ i n'a fɔ gouverneur ka taa se conseil de cercle o ɲɛma fo ka taa se douansan maire ma fo ka taa se PTK o fana ye marabolo dɔ ye o préfet olu kɔni wulila ka t'u ɲɛ da waleya in kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ yen ni olu yɛrɛ joginna ka taa u ɲɛ da u kan ko gouverneur yɛrɛ y'i bolo bila a jufa la ka nafolo bɔ ka di maa minnu banana walasa u bɛ se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma cogo min na ko nin ye a siɲɛ 2nan ye dɔgɔkun 2 kɔnɔna la ni ɲɔgɔnna walejugu a bɛ ta ka ɲɛsin dugucinin ma n'u k'a ma ko PTK ani douansan man jan kosɛbɛ kilo 12 ɲɔgɔnna de don l'essor ka fɔ la PTK yɛrɛ ko yɔrɔ dɔ min ni bamacimaw ka wulikajɔ sennɔ ka ca a yɔrɔ kofɔlen na kosɛbɛ o de kɛra sababu ye jateminɛ kɛra k'a fɔ dɔgɔkun 2 kɔnɔna la ni ɲɔgɔnna binkani wale o taara ka ɲɛsin nin yɔrɔ kofɔlen ninnu ma kunnafoni filɛ nin ye an ye nin bɔ l'essor kɔnɔna la faso ka fasiridi sɛbɛn don aw bonya bi kunnafoni la n'an bɔra l'essor kɔnɔna la limanaw an bɛ taa fasiridi sɛbɛn min kɔnɔ o ye l'indépendant ye l'indépendant ale kumana kuma damadɔ bɛ l'indépendant kɔnɔ bi sɔgɔmada in na a jiralen bɛ k'a fɔ ko min ye jɛkulu min bɛ yen ni o ye haut commissariat au droit de l'homme bunadamadenw ka hakɛ bɛ se ka lafasa cogo min na dantɛmɛ wale min n'o bɛ ta ka ɲɛsin hadamadenw ma dan bɛ se ka kari o la cogo min na a jɛkulu min filɛ nin ni a bɛ diɲɛ keleya tɔnba ka kulu kɔnɔna la ni ye jateminɛ kɛ mali kɔnɔ n'o ye MINUSMA ye bolofara in maa min b'a ɲɛma n'o ye Michel Bachelet ye ale kɔni ye laɲini kɛ jamana faamaw fɛ ko u k'a lajɛ dantɛmɛ wale min bɛ ta ka ɲɛsin jamanadenw ma fo u sigiyɔrɔw la min bɛ kɛ bamacimaw olu ka sababu la min fana bɛ kɛ hali yɛrɛ lakanakulu minnu bɛ a baara kɛ k'u k'a lajɛ ni a dantɛmɛ wale ninnu kɛra u k'a lajɛ ka ɲangini ta ka ɲɛsin a ma kofɔlen ninnu ma min ye Michel Bachelet a y'a jira k'a fɔ jamana faamaw u k'a lajɛ ɲangini fɛn fɛn bɛ yen n'o kan ka ta ka ɲɛsin nin ma kofɔlen ninnu ma wa sɛgɛsɛgɛliw ka dayɛlɛ joona joona hali an ka armée yɛrɛ o tɔgɔ fɔn bɛ a ko la sabu ko dantɛmɛ wale caman bɛ yen minnu ni u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ o sɛgɛsɛgɛli ninnu sababu la a jala k'a fɔ maa caman bɛ yen minnu jateminɛ kɛra k'a fɔ u tɔgɔw yera nin waleya ninnu na commissaire au droit de l'homme n'o ye ONU diɲɛ keleya tɔnba o tɔgɔ la Michel Bachelet a y'a jira k'a fɔ kunu tarata yɛrɛ ko olu kɔni jɔrɔlen don kosɛbɛ sabu ni waati laban ninnu lajɛ dɔ de farala bamaciya wale kan ni adamadenw ka hakɛ terekeli maa minnu bɛ yen ni a kɛɲɛ yɛrɛ t'u ye marifatigiw bɛ taa bɛnw kan k'u ka hakɛw taraki Michel Bachelet ko commissaire au droit de l'homme ONU tɔgɔ la a ko a waleya ninnu caman yɛrɛ bɛ kɛ Jamaat al-Nusra al-Islam wali muslim n'u k'a ma ko JENIM ani l'état islamique dans le Grand Sahara fo ka taa se yɛrɛ lakanakuluw ma minnu bɛ ta ka ɲɛsin jamanaden gansanw ma minnu m'a min u m'a bɔn a y'a ɲini o siratigɛ de la ko faamaw k'a lajɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la sabu jate laban minnu bɔra a jirala k'a fɔ kɔsan yɛrɛ la Michel Bachelet ka fɔ la ko u ye jalaki ta ka ɲɛsin yɛrɛ lakanakuluw ma i n'a fɔ Dana Ambasagu walima JENIM Yad Agali ka jɛkulu MINUSMA ka jateminɛ yɛrɛ la janvier kalo ka n'a bila juin kalo san 2021 k'a jirala k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen ni u jasora ka taa n'u ye u ma se ka ye o 328 o de sera ka kɛ olu la cɛ 307 o b'a la denmisɛnnin cɛmisɛnnin maa 11 min ye muso 9 o b'a la ani musomanin fitinin 1 o fana b'a la ko ni ye jateminɛ kɛ sɛbɛn min ni o bɔra min bɛ tali kɛ san 2020 yɛrɛ kɔnɔna la o sɛbɛn in fana y'a jira k'a fɔ ko dantɛmɛwale 187 o fana sera ka kɛ maa minnu bɛ yen ni olu jasora ka taa n'u ye limanaw ma se ka lakodɔn min bɛ tali kɛ u ma dɔn halisa u bɛ maa kofɔlen minnu bolo nka ONU kɔni y'a jira k'a fɔ n'i y'a ye nin bɛɛ bɛ kɛ halisa sɛgɛsɛgɛli ma kɛ ka se a dan na wa min ye ɲanginiw fana ye o fana ma se ka kɛ ka ɲɛsin nin walejugu tigilama ninnu ma limanaw indépendant ka fɔ la halisa ko Tombouctou mara la Ber ale marabolo kɔnɔna la Maku ka kɛlɛcɛ dɔ bɛ yen ni o ye Mohamed Ould Issa ye
ko ale fara kɛrɛnkɛrɛnnenya la maaw fɛ kunungo yɛrɛ tarata maaw fɛ maa minnu ni olu ma se ka lakodɔn Tombouctou mara la maa kofɔlen min ye nin ye ni sema maa mafɔlenba fana don ni o ye Mohamed Ould Issa ye ko a bɛ MOC n'o ye mécanisme opérationnel de coordination o ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen fana min sigilen don walasa kɛlɛcɛw bɛ se ka don bɛrɛ la walasa u ka se ka jamana lakana cogo min na ale kɔni fara nin cogoya la hali sini maa minnu y'a fa ko u ma se ka lakodɔn a baara yɛrɛ kɛra a waleya jugu kɛra kunungo indépendant ka fɔ la limanaw a jiralen bɛ k'a fɔ ko sigi dɔ bɛna kɛ ni nin y'a siɲɛ filanan ye o bɛna kɛ Bamako yan nɔ ni o ye assemblée plénière kɛrɛnkɛrɛnnenya la G5 Sahel o jamanaw tɔgɔ la ni dun ye jateminɛ kɛ G5 Sahel min ni ale bɛ tali kɛ cɛncɛn ka jamana 5 minnu bɛ yen Sahara kɔnɔna la Mali b'a la Mauritanie b'a la Tchad b'a la Mauritanie b'a la u ka wasadenw u bɛna ɲɔgɔn ye ba kɛ Bamako yan nɔ ɲɔgɔn ye a bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakana ko sariya minnu bɛ a ko siratigɛ la ani fɛn caman bɛ yen minnu bɛ se ka na ni bɛnko kuma ye G5 Sahel kɔnɔna la jɛkulu in yɛrɛ tɔgɔ de ko CIP G5 Sahel nin kuma yɛrɛ bɔra an ka CNT ɲɛmaaba n'o ye colonel Maliki Diaw ye ale ye bataki min ni o kɛra min bɛ tali kɛ juin kalo yɛrɛ kɔnɔna la ka jamanadenw ladɔnniya k'a fɔ ko sigi min n'o bɛna kɛ G5 Sahel ka wasadenw fɛ a bɛna boloda juillet kalo tile 5 ka taa bila a tile 9 na a baaraw senfɛ min bɛ tali kɛ Burkina Faso Mauritanie fo ka taa se Niger olu ka wasadenw olu bɛna a ko kɛnɛ kan nka limanaw ko o kɛra waati min na ni ye jateminɛ kɛ yɔrɔ CEDEAO fo ka taa se diɲɛ n ka fɔ farafinna keleya tɔnba n'o ye Union africaine ye fo ka taa se OIF maaw ma olu kɛlen don ka Mali ɲangi k'a fɔ a sen t'u ka foyi la fɔlɔ fo kalata ka kɛ jamana ka basigi o la olu bɛ sɔrɔ ka an bisimila u ka kɛnɛw kan o ɲangini bɛ senna waati min na k'a jirala k'a fɔ G5 Sahel ka nin jɛra in n'o y'u ka wasadenw ye olu kɔni kun dalen don Mali ka don nataw la min bɛ tali kɛ juillet kalo tile 5 ka taa bila tile 9 la ka nin jɛra in ka boloda limanaw kunnafoni filɛ nin an ye nin bɔ l'indépendant kɔnɔ bi sɔgɔmada in na a bonya bɛ kunnafoni la n'an tora kunnafoni lakalili la halisa limanaw an bɛ taa min ye indicateur du renouveau ale kumana indicateur du renouveau ka bi kumaw la a jiralen bɛ k'a fɔ ko min ye UNTM n'o ye foroba baarakɛlaw ye olu ka lafasali kuluba k'a bɛna fɔ ko bɛn bɛ ka sɔrɔ dɔɔni dɔɔni tare sabu ko kow bɛ ka ɲɛtaa sɔrɔ n'i ye jateminɛ kɛ premier ministre Dr Choguel Kokala Maïga ale ko sama-samani min bɛ gouvernement ni Union nationale des travailleurs du Mali UNTM olu ni ɲɔgɔn cɛ k'a bɛna fɔ sama-samani dɔ bɛ ka bɔ a la sabu kunungo tarata n'a bɛnna juin kalo tile 29 ma min ye jɛkulu fila ye gouvernement ni UNTM cɛ ko a bɛna fɔ bɛn bɛ ka na dɔɔni sabu premier ministre Choguel Kokala Maïga k'a bɛ wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen la walasa UNTM kɛlen don ka baarabila min ni u kun y'a sonsoro sabu k'a fɔ ko ni ye jateminɛ kɛ yɔrɔ u kun ye baarabila dɔ boloda ntɛnɛn a kɛra mai kalo tile 14 tɛmɛnen in na a kun bɛ taa kuncɛ fo mai kalo tile 28 san 2021 ni wasa kun ma sɔrɔ a la dɔ kun bɛ fara kan k'a kɛ baarabila pelengentenw yɛrɛ ye an tɛna baara kɛ fiyewu nka limanaw a kana se o yɔrɔ ma UNTM ka baarabila in o de la gouvernement ko k'u bɛ makɔnɔni kɛ fɔlɔ gouvernement kura u ka sigi walasa u ka se k'u ka laɲiniw o fɔyɔrɔ dɔn walasa Dr Choguel Kokala Maïga yɔrɔ ale de ye premier ministre bi ko kunnafoni labanw na UNTM yɛrɛ kun kelen don ka labɛn kɛ ka min ye u ka sɛbɛn ye n'o ye laɲini sɛbɛn ye ka baarabila kɛ ka taa u bila gouvernement ka tabali kan nka a jirala k'a fɔ kunungo tarata ko sigi dɔ kɛra sigi min ni o bɛna kɛ sababu ye UNTM ale ni gouvernement cɛ walasa ji bɛ se ka kɛ maaw koliji la cogo min na walasa UNTM a kun kelen don ka baarabila min n'a a boloda ko a bɛ se ka segin kɔ bɛ se ka don a ko siratigɛ la cogo min na nka n'i ye jateminɛ kɛ ko bi araba UNTM n'a ka jɛrɛjɛkulu u bɛna sigi k'a lajɛ u ye kuma min fɔ kunun n'a sɔrɔla u bɛ se ka taa n'a sira ye walima n'a sɔrɔla u bɛ se k'u ka baarabila in ka ɲɔngiri o kuma kɔni maaw n'u sigi k'o kɔnɔ bi tile kɔnɔna la limanaw ni dun jateminɛ kɛ laɲini minnu bɛ yen ni o bɛ UNTM fɛ
o bɛ taa laɲini 7 ɲɔgɔnna la o bɛ tali kɛ ni jateminɛ kɛ bɛnkan dɔw kɛra bɛnkan minnu yɛrɛ ni a bɛ n'a fɔ a waati tɛmɛna kabi février kalo tile 5 san 2021 baarakɛla minnu bɛ yen ni a jirala k'a fɔ Comatex SA olu baarakɛlaw olu ka hakɛw kan ka diw ma wa Comatex yɛrɛ a ka baara jɔlen don waati in na segukaw fɛ yen ko o ka lawuli UNTM kelen don ka a ɲini fana ko min ye secrétaire de greffe ani greffier ye olu fana ka kɛrɛfɛ sarakow olu fana ka lajɛ bɛnkun kɛra o kan o février kalo tile 5 kelen na ko ni ye jateminɛ fana kɛ administrateur civil n'o ye préfet ni sous-préfet ye o maa 22 olu fana ka baara jɔra ka sababu kɛ ko olu kun ye baara bila kɛ novembre kalo tile 9 ka taa bila décembre kalo tile 22 la olu fana ka baara jɔlen don k'olu ka segin ka u ka bila u ka baara la UNTM ka laɲini na u y'a ɲini k'a fɔ fana min ye an ka administration générale n'o y'an ka foroba cakɛ yɔrɔ caman ye i n'a fɔ contractuel olu ka sarako fana bɛ yen nɔ ko olu fana ka se ka don ba la fo ka taa se baarakɛla minnu bɛ yen n'o bɛ ADR la olu fana ka kɛrɛfɛ saraw k'olu ka lajɛ u fana ka don bɛrɛ la ni ye UNTM ka laɲiniw ye minnu ni u y'o jagoya gouvernement kan yan'an ka bɔ n k'a fɔ indicateur de renouveau kɔnɔna la limanaw jalakili min binnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka bololandolantan n'o ye basketball ye o ɲɛmaaw kan limanaw n'a a fɔra ko tanamako kɛra an ka basket ɲɛmaa dɔw fɛ k'a fɔ ko u ye lamɛnbaaw ka hakɛ to ani filɛlibaw ka hakɛ to cɛnimusoya sira la ka ɲɛsin basketkɛlaw ma ko communicate ale kiiriso n'o ye procureur du tribunal de grande instance de la communicate k'ale sɛgɛsɛgɛli kɔni dayɛlɛ a ko siratigɛ la sɛgɛsɛgɛli dɔwɛrɛ tɛ a bɛna don hukumu kɔnɔna la o ye k'a fɔ jalaki min binnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ a kuma yɛrɛ fɔra fɔlɔ kunnafoni sira dɔ fɛ n'o ye journal New York Times maaw ye k'a fɔ ko an ka FIBA Monde n'ale maliden Amani Ɲang wa min ye a ye ɲɛmaayaw fana kɛ Mali basket ko la Mali kɔnɔna la yan nɔ ni dun ye jateminɛ kɛ jalaki binnen don ale ka bi ani ɲɛmaa caman minnu bɛ Mali bololandolantan basketball kɔnɔna la min ye FIBA Monde Amani Ɲang ale kɔni y'a ka baaraw sonsoro fɔlɔ yanni sɛgɛsɛgɛli a ka boloda a ka se ka se a dan na sabu sariya mana da don ko min na o ye ko ye ko min ni maa tɛ se ka i ka fɛla fɔ o la o de y'a to tribunal de grande instance commune 4 ale kɔni ye sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛ sɛgɛsɛgɛli fɔlɔ minnu bɛ yen ni a jala k'a fɔ jalaki min talen don ka ɲɛsin min ye Amani Ɲang a n'a nɔfɛ jamaw ma ko k'a lajɛ a bɛ lahalaya min na min ye a jamutene ale de ni fasiri in kɛ limanaw an y'a bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ sɔgɔmada in na aw bonya bi kunnafoni la an bɛ to kunnafoniw kɔnɔna la limanaw kunnafoni sɛbɛn bɛ ni o ye le pelinkan ye ale kumana pelinkan y'a jira k'a fɔ ko min ye jɛkulu ye o ko min ma ko fara limanaw ale ko k'a lajɛ bɛnkan sɛbɛn n'o ye accord de paix limanaw ko k'a lajɛ bolonɔ sɛbɛn min bilala Algérikaw fɛ yen fo ka na laban Mali kɔnɔ yan ko ka sigi ka kɛ a ko kunna sabu fɛn caman b'a la fɛn minnu ni fara maaw y'a jira k'a fɔ olu kɔni fɛla tɛ n'a kɛra boloda fɛn ye limanaw ko a bɛ taa wolo jamana yɛrɛ tilali de la fara maaw de y'a kuma fɔ fara o tɛ dɔwɛrɛ ye Front du refus de l'accord d'Alger u ye sigi dɔ kɛ juin kalo tile 24 tɛmɛnen kunnafonidilaw cɔla soba la Bamako yan nɔ o de senfɛ u y'u ka fɛlaw fɔ a kɛnɛ kan min ye Front du refus de l'accord ɲɛmaaw ye Ibrahima Kebe professeur Umar MC Kone fo ka taa se u tɔɲa wɛrɛw ma Awa Si Savane Maimuna Mayiga ani Mantala Kamara ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen ka hakililaw ye kelen limanaw o tɛ dɔwɛrɛ ko k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn n'a ma ɲɛ ko a nakun de ye ko ka bolo di ɲɔgɔn kɛ jamana ka lafiya jamanadenw ka don bɛrɛ la ko nka ko bɛnkan sɛbɛn na furadama a bolonɔ bila furadama ni sisan cɛ san 6 limanaw ko jateminɛ min bɛ kɛnɛ kan o ye k'a fɔ fɛnma laɲini ye min ye n'o ye marifaw ka da faliw ka jɔ ko nka halisa limanaw o ko de bɛ sen na a sariya article 8 ani 27 kɔnɔna la o kɛlen don ka yamaruya ko min ye police territoriale ye n'o ye lakanabaw ye minnu bɛ bila an ka marabolow kɔnɔna la
limana ko accord keleno ka o yamaria o kanga bla senga do na tawla fra mawya jira ka foko konte ulu fela koy na manye ko baran limana ko bina do berela ulu kon ba nyini jona uka sigi mi ben ka sebe kuna ni police territorial commune fleni na manye ka bi sigi senga limana ulu bu yere nyininga mali polisu minnu be ni olu be ka jamana lakana mali army mbe no ukanga yamara de dile de alema ka jamana fam bela jeli lakana police territorial min fle na ale nana sigi senga olu ni anga army chebna ke chogodi uni polisu fana chebna ke chogodi odi olu ka nyingali bi fe ka jabi sorola u dindina jabi sorola fiu fo sigi ka ke benga sebe kuna police territorial coin aka laje abiseka do berela chogomna akana ke jamana de unkoka kuma ini limana ayni bo pelenkan konna la aw bunya bi kunafoni la ambi kunafoni kunche teliala ni nouvelle horizon limana nouvelle horizon kumana kajira ka fo ni jatemne ke ni watina minye minusma e ko do farala uluka bara kundamaka kunungo dien ke la tomba bitoka sigimi ke no conseil de sécurité ajalla ka fo ko minusma ko do farala ka bara hake ka nouvelle horizon ka fola ko nga ko kuntina bilbiliba fla o dira minusma abina fo sankele nyona ere o de dira uma fo sanvre juin kalo do bina faro ka baroka wala sa ajalla ka fo benka seben o lawali ali fo ka tase jamana chamanche moti mara ni segu mara na nyona olu bi se ka basigi chogomina ko o bara fanga dira minusma ma onga limana ni duen jatemine ke minusma bilama jamana den chaman de be minu teka minusma ka felaw ka baraw ka seka ajabiye odi ato hali kunungo ulika jodo kera bankas marala utara minusma ka mawdo lajo ka foko minusma awbe minaya chena ontika foya ka bara jabiula wati kelendu minusma ko do farala ka baraw hakeka limana ko ka sangele faraka wala sa ka baraw do seka kundama ka chogomina limana ni de be dansiki ke bi kuna fondi sebena ansira ka mi lakale awye bi amba fu aka freli ko nyumana amba fu aka lemeni ko nyumana amba fu aka mbe shini ni ala sona